Chala bara musole munyenge bara musoe siperku kisama e bara ya dineva ayasa dalaje iteke bara musoe fugundo do kaye bara ya gundo do fele superku pula kadi ngatomatiga di superku puasong kadi super good again kadi para gundo para musoka puru di gura fele aya sagalaje ne balema musolangaw bara ya kadi muso mununye ako super busa akala je bara musoka puru di gurado ay ne ka galon bonda ako do fara ako bara ya gundoga super good aya sagalaje let's go. aywa an balima cɛ muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an minnu sigilen nɔ aw ka jabaranin kɔrɔ nin wagati na k'a ka émission mandi émission duman n'o ye Kante ka ko ye an b'aw fo aw sigiyɔrɔ la aw ni ɲama bi an ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo maa dogolen tɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an fa don an fa minnu bɛ yen n'u u jɔlen don jamana baarakɛlaw ye jigiya ye walasa k'u kunkanko kumaw ani u ka hɛrɛ ani fɛn min bɛ yen n'u bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na u ka lafiya k'o sabati. Ne fa ni ɲama mba ni ɲakuma basi tɛ tɔɔrɔ tɛ ni ce ni baraji i nana an ka welelikan lamɛn ala k'i sara n bɛ fɛ i k'i tɔgɔ ani i jamu fɔ an lamɛnbaa jɛkulu min sigilen nin wagati na u ka jabarali kɔrɔ k'an lamɛn. Ne tɔgɔ Mustafa ne jamu Giteyi. Mon père mais an bɛ yɔrɔ min na bi i b'a fɔ i bɛ jɛkulu min kɔnɔ sisan i bɛ se k'i da mago jɛkulu in na. N bɛ jɛkulu min kɔnɔna na bi bi in na lafasatɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Union nationale des travailleurs du Mali n ye o secrétaire au premier secrétaire aux revendications ye c'est-à-dire bi bi in na ni dossier nana n'an ye préavis déposé anw bɛ k'a kɔnɔna na ka mémorandum défense in défend ko préavis défend gouvernement ɲɛna baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mais an bɛ taa an ka secrétaire général ba tɔgɔ la n'o ye Yakuba Katile ye parce que ale man kan ka ye négociation kɛyɔrɔ la ɲɛma fɔlɔ tɛ ye négociation kɛyɔrɔ la a b'a ka mɔgɔw de ci ka taa o y'o fɔlɔ ye bi baarakɛla o baarakɛla ni i tɔɲani baraka bonyana bɛnkanni baraka bonyani kan ni nana INTM kɔnɔna na a dossier bɛ ta ka di département revendication de ma an mɔgɔ 3 de bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka taa a ko défend ka ɲɛɲini k'i ka hakɛ ta minɛ hakɛ min n'a bɔsir'i la k'a ta k'a d'i ma. Jamana bɛ état min na a bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an tilala k'a ye tuguni ko aw ka mɔgɔw bɔra k'u ka gɛrɛfu kɛ bɛɛ ka baara bila mɔgɔ damadɔni dɔrɔn ka kungo ko k'o ta ka ɲinɛ maliyɛn tɔw ta kɔ. Mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya k'a fɔ kalo 1 yanni coronavirus k'a kun bɔ anw ye Mali bɛɛ lajɛlen yala alors an tilalen o revendication an tilalen o tournée na ka na n'o kunnafoniw bɛɛ ye Bamako ka gafe sɛbɛn ka ci président de la république kɔrɔlen ma n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a y'an to kɔnɔna na semaine 1 M5 wulila n'a ka mankan ye
an y'an to kɔnɔna na coronavirus nana o y'a sɔrɔ an gafe kɔfɛ an ye préavis dɔ labɛn k'an b'a bila mais waati n'an kun ye préavis bila mɔgɔw tun b'a fɔ non an ni M5 ka bɛnkan de kun don ka se ka ko lase jamana ma o de y'a to an ma sɔn ka don hali M5 la an ma sɔn ka fana fɛn kɛ o waati kɔnɔna na parce que an ko n'an y'a kɛ a tɛ faamuya sariya dama dama taara sɔrɔsiw kɛlen ka coup d'état kɛ le 18 semaine min dar'o kan fo ka se le 20 fo ka se le 20 ma fo ka se le 25 ma fo ka na se ka premier ministre sigi u ni INT mɔgɔw sigira ka kuma siɲɛ 5 ka sɔrɔ an t'o kalama yɛrɛ aw t'o kalama o kɛra sufɛla fɛ parce que u bɛ mɔgɔw wele ka taa kuma dɔ la an ka mɔgɔw bɛ bɔ yen 2 heures du matin u b'u wele u n'u sigira ka kuma ayiwa an kɔni an ye coup d'état kɛ jamana bɛ tan jamana bɛ tan problème jumɛnw bɛ yen nɔ puisque aw ye centrale ye an y'a f'u ɲɛna fɛn o fɛn min ye musaka ye ko ye aw kana aw da don o si la a y'a to ni élection kɛra ni élection kɛra président kura mana sigi o k'i da don olu kow la aw nana problème majeur 2 de ka kan ka k'aw bolo ou bien 3 a fɔlɔ ye mun ye min ye ka jamana lakana ka centre sécurisé ka nord sécurisé a filanan ye mun ye an ka texte dɔw bɛ yen olu man ɲi n'o bɛ se ka taa hali révision constitutionnelle la ka taa hali 4e république la aw y'o saniya ani an ka taa élection na mission filɛ nin ye aw ka kan k'aw ɲɛsin min ma a y'o f'u ye an y'a f'u ɲɛna siɲɛ 5 rencontre 5 mais an bɛ bɔ min kalama a ye dɔw di dɔw ma aa Kante i ka so i yɛrɛ ka so kɔnɔna na du kɔnɔ seli sera den 5 b'i bolo i ye selimafini san mɔgɔ 3 ye 2 i b'o kɛ cogo di gɛrɛfu donc wajibi don i b'a ɲini fana ka di 2 ma o de la an k'u ma u tɛ se k'a fɔ an ye gɛlɛya bɛ yen u tɛ se k'o fɔ anw ɲɛna parce que an k'u ma ni gɛlɛya bɛ yen a ye CNT sigi mɔgɔ 121 de bɛ CNT kɔnɔ a y'a sigi fana réseaux sociaux de sanfɛ parce que a ye kunnafoni di o de la aw nana u bɛ ka musaka min sɔrɔ a bɛ n'a fɔ ni député yɛrɛ bɛ yen o b'o musaka de sɔrɔ aw ye sariya yɛrɛ sɔsɔ o yɔrɔ la aw tɛ se k'a fɔ ko wari tɛ yen aw tɛ se k'a fɔ ko wari tɛ yen président de la république disons président de la transition n'o ye son excellence bandaw ye avantage min bɛ président kɔrɔlen kun bolo IBK bolo avantage kelen de b'a bolo a ma centime kelen bila a la awɔ o wari kelen o wari kelen de b'a bolo aw tilala aw ye vice président sigi n'o ye Assimi Goïta ye o privilège b'a bolo a ka cabinet b'a bolo wari b'a bolo aw ye gouvernement sigi ka fo 20 kɔ gouvernement mɔgɔ si tɛ yen premier ministre a ka 70 millions b'a bolo awɔ kalo kalo tɛ dɛ a ka budget de fonctionnement 70 millions o ma b'o bolo a ka wari dɔrɔmɛ 1 ma bɔ a la ministre ka wari dɔrɔmɛ 1 ma b'u la u ka carburant sɔngɔ foyi ma bɔ a la o mɔgɔ tɛ yen gouvernement kɔnɔna na min y'a fɔ ko a gɛlɛya bɛ yen a y'a to an ka dɔ bɔ an ka budget la mais sisan gouvernement fɔlɔ min tun bɛ yen o sara kelen foyi ma bɔ a la kuma mɛn kosɛbɛ a ka n'i kirin koyi ne tɛ bɛɛ de tulo b'an na i tɛ min yɛrɛ kalama ministre min mana bɔ yen accompagnement dɔ bɛ kɛ ka d'i ma parce que ministre n'i bɛ installé wari dɔ bɛ d'i ma n'i tilala ka reconduit c'est-à-dire ministre n'i bɔra portefeuille la ka taa portefeuille wɛrɛ la i bɛ doublement i bɛ wari sɔrɔ siɲɛ 2 de ouais parce que sariya dɔ a ma falen o il faut k'o k'u bɛɛ lajɛ parce que u bɛ ɲinɛ min kɔ an ka mɔgɔw de bɛ wariw di wariw bɛ di yɔrɔ min na olu de b'o baara kɛ an b'a kalama maintenant ko tun bɛ se ka kɛ cogo min na an ser'u ma tuma min na n'u kun sɔnna anw ka fɔta ma k'a fɔ a tiɲɛna min bɛɛ ye musaka kuma ye an tɛna an da mago la ko wɛrɛ bɛ Mali kan tuguni min tɛ revendication corporatrice ye à ce moment a bɛ sɔrɔ ka bɛɛ o tɛ anw kelen na an ko ka bɛɛ de ta jɔ bɛɛ Mali bɛɛ à ce moment baarakɛla bɛɛ lajɛlen à ce moment a bɛ sɔrɔ ka na fɔ bon an bɛ moratoire ɲini moratoire ye mun ye aw bɛ ka laɲini minnu aw b'a kɛ a y'a sɔn ɲɔngiri f'an ka bɔ transition kɔnɔna na transition banna sɔrɔsiw y'a k'u ta ye an fana b'an ka baara de la olu b'u ka baara la an fana b'an ka baara la
donc an ka laɲini an fana y'o continuer o de y'a to an ye préavis déposé an ye préavis fɔlɔ min déposé an kɔnɔ k'a bɛ k'an bagabagaw fɔlɔ fana na u y'a fɔ ko bagabagali de don grève fɔlɔ min kɛra tile saba grève a fɔra ko grève don ko bagabagali don ka tila ka taa ɲɔgɔn ye dɔw kɛ k'a fɔ non INTM tɛ a b'a tɔgɔ kɔrɔ de bolo a fɔra a b'a tɔgɔ kɔrɔ de bolo a y'a to ka taa grève la an ye tile saba kɛ u y'a ye jamana jɔ u ma b'o nɔ na an ko non u ma faamuya an ye tile 5 bolo la tuguni o tile 5 kɔnɔna na u tilala ko o kumakan kelen de fɔ non an ka taa compter mɔgɔ wɛrɛw kan u ye mɔgɔw monter ka bɔ télé ni fɛnw na non INTM ka grève in t'anw ka grève ye an tɛ taa an ye jamana jɔ kak jamana jɔra tile fɔlɔ filanan Asimi ye mɔgɔ bila ka Katile wele ka na k'ale bɔra a kun taara mission na yɔrɔ dɔ la k'ale donna en urgence ko parce que jamana bɛ taabolo min na a man ɲi ka n'a ka delili kɛ Kante Mali ko an bɛ ko dabiri de ɲɔgɔn da la ni mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ attention non seulement u b'i ka kumakan ta k'a bala yɛlɛmɛ k'i lagosi c'est à dire souvent i yɛrɛ b'i sigilen to i b'a fɔ est ce que n ye kumakan min fɔ est ce que nin ye ne kumakan ye tellement u b'a bayɛlɛmɛ ka dɔ kun tigɛ ka laban fɔ an n'u bɛnna min kan février kalo tile 5 k'o kɛ gafe ye partant volontaire ani a tɔgɔ ye di compressé olu ka problème kun b'a la olu ka wariw bɛɛ kun ka kan ka d'u ma depuis mars kalo a ma di dɔrɔmɛ kelen ma di papaga ma di wari bɛ ka taa min wariw b'u bolo dɛ wariw bɛ kɛsu kɔnɔ fana kunnafoniw fana tilala ka s'a ma k'a fɔ premier ministre ko n'o ye Mokhtar Wane ye an ye INTM an ye nin PV in signé an b'u kunkolo munumunu k'u trimballer fo ka taa transition ban kuma se awɔ an n'a ye ɲɔgɔn ye semaine kelen yanni an ka préavis déposé an y'a kuma fɔ an ɲɛna a ma an nkalontigɛya dɛ a ko donc ko o b'ale n'a ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien fɛnkɛ ninnu an ko non réunion kɛra yan o i ni mɔgɔ minnu ye réunion kɛ an b'a kalama parce que i b'a dɔn Kante u bɛ ka ɲinɛ min kɔ wa parce que u ye bɛnbɛnbɛn caman kɛ ka INTM jolo kari u ma se monsieur le premier ministre ne de y'o fɔ an ɲɛna n'i bɛ ɲinɛ min kɔ premier ministre ko in gɛlɛya bɛɛ lajɛlen parce que a y'an ye ko non n y'aw wele ka na sɔgɔma in na an n'aw kana kuma c'est vrai an ye PV signé février kalo tile 5 non a kɔnɔna kow a bɛ ka taalen n b'o assurance d'a ma an ko non Ousmane wulila o ye Ousmane Traoré ale bɛ bureau exécutif la o ko premier ministre dɛ n bɛ fɛ an ka kuma point ninnu kan kelen kelen premier ministre ko non n tɛ se ka kuma point ninnu kan kelen parce que point min bɛ ministre ninnu concerné ministre ninnu tɛ yan nɔ bon n tɛ se ka kuma olu nɔrɔ la tututu Ousmane dimina Ousmane y'a ka papier ta k'a bɛ bɔ mɔgɔw ye Ousmane deli Ousmane nana k'i sigi donc premier ministre ye kuma passé ne ma ne ko premier ministre an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ni ɲɔgɔn ye a diyara n ye kosɛbɛ n ko mais monsieur le premier ministre puisque i tɛ fɛ an ka kuma point ninnu kan kelen i b'a dɔn dɛ premier ministre problème bɛɛ ye de ye blocage bɛɛ ye de ye cɛ ma a sigilen a ka bureau la ka ministre ni fɛngɛw ɲɛna mon père bɛ ko gɛlɛya dɛ ko ma gɛlɛya o tiɲɛ de don parce que n'a ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔgɔyaliman tɛ o n y'a fɔ bonya cadre de kɔnɔ ni e premier ministre ko i premier ministre ko e premier ministre tɔ i ko k'i tɛ se ka ministre tɔw ka point fɔ e dun de ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye e de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye mais e de tilala ka réunion provoquer ça veut dire i nana anw dɔgɔya de k'aw lamunumunu monsieur le premier ministre e tɛ se ka ministre tɔw ka kuma fɔ n ko monsieur le premier ministre o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na problème bɛ yen gouvernement tɛ yen fɔlɔ ayi o waati y'a sɔrɔ gouvernement bɛ yen ale komi n'i ko i t'a kalama kɔrɔ ko a tɛ ɲɔgɔn kalama o kɔrɔ gouvernement tɛ yen i b'a fɔ n'i taara balontan équipe la cadre kɔnɔ a y'aw dun kan ka final dɔ tan Niger t'i bolo ka dɔ ta nin ka a bɛ terrain a b'a ko he cɛ i tɔgɔ yɛrɛ i bɛ jemini mais o de don ou tout simplement ça veut dire aw ye ministre tɔmɔ carré kɔnɔ ani te min yɔrɔ la ka n'u kɛ ministre ye o de conséquence ye nin ye a kuma gɛlɛyara a yɛrɛ lajɛ a yɛrɛ ka conseiller dɔw yɛrɛ y'u kunkolo fɛngɛ tellement sɔnna an ka kuma ma k'olu ka kuma bɔra an bɔlen a ka mɔgɔ dɔ y'i kanto ne ma ko k'i ye min fɔ ko temps dɔ kelen t'a jɛ Kante école karamɔgɔ dɔw bɛ tugudaw la ani sigidaw la a bɛ fɔ minnu ma ko école communautaire
enseignant école communautaire est-ce qu'il b'a k'a fɔ 5000 de bɛ d'u ma. 5000. kalo 5000. kalo kɔnɔ 5000. mais u bɛ malo bɔrɔ ni ɲɔ sɔrɔ de ani ni bɛ luwanze la. I tɛ min yɛrɛ kalama n b'o f'i ye. a localité dɔw yɛrɛ bɛ yen hali subvention min bɛ fara o kan. parce que 5000 kan dugulamɔgɔw bɛ se k'u jɛ u bɛ malo bɔrɔ ni ɲɔ bɔrɔ de ta ka d'u ma. Kante école karamɔgɔ ninnu u bɛ nin baara la nin y'a san 20 ni kɔ ye san 25 san 26. école karamɔgɔya la. école karamɔgɔya la parce que Alpha Omar Konare de y'a programme lancé école kelen dugu kelen école kelen ou bien un village une école ou un CED ou bien centre de développement communautaire. 5000 wa Kante o école karamɔgɔ ninnu olu de bɛ ka école don dɛ école bɛ olu de bolo bi bi in na. malgré que u bɛ ka 5000 sɔrɔ mais u bɛ ka. non école b'olu de bolo école nimayɔrɔ b'olu de bolo. Bamako tɛ o Bamako n'i ye Bamako école ta école privée min bɛ Bamako ye a ka ca ni école publique ye Bamako kɔnɔ yan. an ka mɔgɔ t'o la bilen. école publique tɛ yan. o banna o sara. donc o y'o yɔrɔ ye 5000 de bɛ d'u ma. ala an ko ma o tɛ se ka bɛn ka n'o kɛ ni mun ye an ko ka a se 5000 ma u ti k'o si don ba la. o si tɛ non u ti ka gouvernement ti ka foyi kɛ u ma foyi pa paga u ma kɛ. ala foyi t'u bolo. bon ne bɛ fɛ ka min dɔn sisan tuma dɔ la an minnu ye denmisɛnninw anw sigilen anw b'a mɛn ko maa kelen ye miliyari 5 miliyari 20 miliyari 40 dun tiɲɛ de don tiɲɛ don wa ou bien c'est à dire miliyari u b'a fɔ ten de wa ou bien tiɲɛ don a tigi y'a miliyari ta a ma se ka minɛ a la. détournement bɛ kɛ service kɔnɔna na kana se k'o la fewu i kana se k'o la fewu wari dɔw taara yɔrɔ dɔw la hali sini a ma dɔn loi de programmation militaire a wari dɔw taara hali sini a ma dɔn kunnafoniw bɔra n'a ye o miliyari taara a ma ye miliyariw taara la hali sini senɔ ma ye a tarasi ma ye wa min fana dabariya b'i minɛ i ti c'est-à-dire i ti taa fa ni nafa si dɔn a na quoi en réalité c'est vrai wari bɛ taa a bɛ dun. aw yɛrɛ bɛ ka se ka nin revendication ba in belebele in bɛɛ kɛ o fanga jumɛn de b'aw la. d'accord merci beaucoup Kante. en fait avril kalo tile 26 anw ye gafe bila ka taa gouvernement ka tableau sanfɛ ka f'u ɲɛna laɲini minnu bɛ yan n'aw m'u sabati anw bɛ taa grève la mai kalo tile 17 n'o bɛ daminɛ ntɛnɛn don ka taa kuncɛ mai kalo tile 21 o grève in bɛ tila ka tugu ɲɔgɔn na tuguni mai kalo tile 24 ka taa se mai kalo tile 28 ni foyi ma bɔ o kɔnɔna na an bɛ taa grève illimité la sariya ko i b'i ka gafe bila don min na tile 15 de b'i bolo o tile 15 o bɛ di gouvernement ma walasa a ka se k'i wele n'a y'a diya tile 3 kɔnɔna na tile 5 kɔnɔna na anw ye tile 17 de ta parce que n'i y'a ye an y'a déposé don min na fo ka na se an ka grève don ma a bɛ bɛn tile 17 de ma gouvernement y'a kɔnɔ tile 2 yanni an ka grève ka daminɛ de u y'an wele cogo di u y'an wele réseaux sociaux sanfɛ de tɛnɛn don an sigilen bɛ 22h an ɲɛ b'a la réseaux sociaux sanfɛ k'an welelen don alamisa don tarata don 14h waati de gafe nana o tɛ problème ye puisque araba kun ye seli ye alamisa u y'an wele an taara ka taa an sigi alamisa ka taa kuma mais an ka gafe min bilala il faut que n ko walawala anw kelen tɛ an ni plateforme d'action n'o ye commandant ninnu ye ani sous-préfet ye ale ni administration baarakɛlaw olu ka plateforme ba bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na donc o bɛ syndicat 4-5 ɲɔgɔnna na ale ni greffier ni secrétaire de greffe ni parquet mɔgɔw an n'olu de jɛra ka taa alamisa don an taara an y'an sigi 10h u ye kumaw daminɛ u ye foliw kɛ an ye fatiya ta n'an bɛna don kuma na an ma don kuma yɛrɛ la ministre wulila k'a fɔ ministre Touré ko ale yɛrɛ t'a dɔn INTM ye jafariya sɔrɔ cogo min na ka na gafe bila olu ka tableau sanfɛ awɔ journalistes ɲɛna a tilala k'a fɔ
abaw ɲɛna yentem kelen de bɛ yentem kelen tɛ yen koyi n tɛ se ka daw la c'est-à-dire a ye question posé a kun est-ce que yentem kelen de bɛ yen ayi yentem kelen tɛ yen n tɛ se ka daw la jɔn b'a kɔfɛ a tilala ka da non ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nin ko in sariyaw b'an bolo sariya kisɛ gɛlɛnw b'an bolo min n'an y'a appliquer an bɛ se ka appliquer a tɔgɔ ye di manifestation ti kɛ Mali kɔnɔ transition kɔnɔna na marche ti kɛ transition kɔnɔna na grève yɛrɛ tɛna kɛ transition kɔnɔna na tuguni donc a wulila k'o kuma ninnu fɔ kuma ninnu a ma kɛ bonya kɔnɔna na a ma kɛ karama kɔnɔna na a dabɔra fana k'an dɔgɔya k'an menacer parce que n'i ye kuna nɔ k'an dusu labɔ effectivement an ka mɔgɔ an dusu bɔra anw bɛɛ ye kuma ɲini u ma sɔn ka cɛkɔrɔbaw ma sɔn ka kuma d'an ma conciliateurs olu ma sɔn ka kuma d'an ma donc président de la commission de conciliation o y'a ye k'a fɔ tension bɛ ka barika bonya o ko ko bon ko in bɛ cogo min ko an ka sɔnsɔrɔ an ka bila o dugusajɛ la o b'a permettre yentem yɛrɛ puisque aw yɛrɛ nana aw ka mémoire en défense an y'o bila ka taa semaine kelen mais olu ta dira ma salle de kɔnɔ ko b'a to u y'a essayé ka kuma dabiri n'o ye o dabiri kelen in tɛ wa u y'a essayé ka kuma dabiri n'o ye an ko mais dabiri min don an bɛna dayɛlɛ sen na an taar'o la juma don an nana an y'an to point kelen kan an kuman'o kan harmonisation taama b'u bolo fɛn solution foyi kun t'u bolo salle kɔnɔ puisque fɛn t'o kɔnɔ o kɔnɔna de la an yɛrɛ y'a ye réseaux sociaux kan ko gouvernement démissionnera an ka mɔgɔw ko ne ka bɔ n ka taa kunnafoni vérifier ne bɔra n ye kunnafoni vérifier n y'a sɔrɔ n ko effectivement n ko gouvernement démissionnera an sigilen don ayiwa kɔfɛ an tilala k'a ye tuguni premier ministre k'a démissionnera n'a ka gouvernement an tilala k'a ye k'u y'a reconduit ne ye sɛbɛn ta ka sɛbɛn ka ci an ka mɔgɔw bɛɛ ma minnu bɛ tableau sanfɛ n ko ma n ko nin ye mise en scène de ye nin ye théâtre bɔ de ye parce que interlocuteur tɛ yen bilen o y'a sɔrɔ midi 30 yɛrɛ sera ka ban donc an ye ko jɔ an taara an ka grève préparer maintenant i ko fanga min b'an na syndicat 13 syndicat belebele 13 o de bɛ INTM kɔnɔna na a syndicat kelen-kelen bɛɛ lajɛlen hali Mali dugu laban i bɛ taa représentant dɔ sɔrɔ yen o de ye INTM ka force ye a force filanan ye min ye an ka partenaire plateforme d'action mɔgɔ ninnu n'o ye Syntract ni administration ni ADR mɔgɔw ye ale ni secrétaire de greffe ni parquet mɔgɔw ye olu nana ka na fara an kan o kɔnɔna na médecin wɛrɛw minnu bɛ centrale wɛrɛw la olu nana ka fara an kan o kɔnɔna na SOMAGEP mɔgɔw minnu t'an fɛ minnu parce que olu fana dɔw b'an fɛ dɔw t'an fɛ olu nana fara an kan donc don o don dɔ bɛ ka bonya ka taa donc an ye grève consommé o kɔnɔna na dimanche don an bɛ k'an ka grève préparer Bamako dugutigilakaw Ɲarelakaw chef de quartier primature mɔgɔw u nana ka na deli kɛ ko non k'u b'an deli ko komi sisan an jo don dɛ olu tɛna don kow la vraiment olu tɛna essayer ka fɛnkɛ kɛ an ka essayer an ka grève bɔ a dɔgɔ kɔrɔ puisque gouvernement yɛrɛ tɛ yen an ko d'accord an y'a ka kuma mɛn nin bɛ Mali kɔnɔ ni ko gɛlɛyara delikɛlaw bɛ na u ye ala kumaw ni fɛnkɛw bɛɛ fɔ yen nɔ an ko vraiment an y'a ka kuma mɛn nka an ko ma an b'a labila an bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn ye an ye jɛkulu de ye anw kelen tɛ décision ta an ye hakili jakabaw kɛ an ko bon anw tɛ bɔn anw nɔ na ayi an tɛ bɔn an nɔ na mais olu bɛɛ nana delili la mais olu b'a kalama ko tɔɲɔ min bɛ ka da a bɛ ka minnu ka hakɛ ɲini u b'a kalama wa Kante awɔ u b'a bɛɛ kalama cogo di u bɛɛ tun bɛ yen an y'a f'u ɲɛna c'est à dire maliyɛn ka problème y'o de ye ni ko gɛlɛyara waati min de u bɛna pompier la mais depuis anw ye préavis déposé n'u b'a dɔn k'a fɔ an bɛna don négociation na an ye kunnafoni di o minnu nana delili kɛ caman bɛ yen chef de quartier bɛ yen nɔ ale n'ale ye conseiller primature la an b'o kalama oui donc ça veut dire a bɛ problème o kalama o bɛ problème o kalama k'i y'o kalama a b'a kalama dɛ a tun bɛ yen nɔ donc a tun bɛ salle kɔnɔ donc an y'o de f'u ɲɛna donc u b'a kalama olu aw ma se ka taa gouvernement deli depuis ko ma tiɲɛ ko tiɲɛnen de aw bɛna fɔ k'aw bɛna sɔrɔ ka na anw deli
an bɛ se ka sɔn ma cogo di u bɛ ka bɛnbɛnbɛn o bɛnbɛnbɛn siri aw kama ka INTM an kama ka INTM mɔgɔw minɛ ayi ka INTM disu awɔ ka fɔ ko ka INTM disu ko k'aw fara k'aw gɛn k'an gɛn ka minɛni kɛ ka bagabagali kɛ an bɛ nin bɛɛ kalama awɔ an tilala an kalanni kama an b'a kalama dama tɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ don a ka groupe la an ka groupe ka di parce que protection bɛ yen ne bɛ don an fana ka mɔgɔw bɛ to k'an ka wariw bloqué donc n'i nana an ka yɔrɔ la a bɛ i protégelen don donc an y'olu donc comme bɛnbɛn n'an ye fɛn o fɛn min mɛn an ta t'a la lézard dɛ menace o menace n'i y'a kan kan a t'an siran dɛ o y'aw cɛ tawlen voilà an fana bɛ gafe kɛ k'a ci ka taa donc an y'o de kɛ hali bi kunu CEDEAO mɔgɔw nana u nana rencontrer a tɔgɔ ye di Union africaine nana rencontrer bi mɔgɔ wɛrɛw tilala ka na confession mɔgɔ wɛrɛw tilala ka na tuguni minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la o kumakan kelen de don an y'u lamɛn ko bɛ cogo min na an y'a f'u ɲɛna o tuma o kɔnɔna na ne fa ani aw minnu sigilen don nin wagati la k'aw ka jabaranin lajɛ an ka jɛ k'an ka video la semaine lajɛ kani dere information be dugu kɔnɔ tarikɛ n b'a ka yɔrɔ la kɛ Dirisa tellement que énergie ka courant tigɛ bonyana client nana o ko k'ale taara a bolila ka to ka dugu la k'u ye colonel dɔ sigi a nɔ la Tayiri colonel dɔ kɛra Tayiri ye i ka kuma laban i bɛ se ka min fɔ jamana denw ye i bɛ se ka min fɔ i baarakɛ ɲɔgɔn ye ani i bɛ se ka kuma laban min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye o kuma la sa an bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn 91 kana bila bi la quand tu défi de don bɛ min lancer o centralité min bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔta ko n delila ka nin hakɛ sɔrɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen a tɛ yen ni INTM tɛ allocation familiale ka bɔ 300 la ka na n'a ye 700 la fonctionnaire bɛɛ lajɛlen anw de don indemnité de résidence 4,000 5,000 anw de y'a di Kante ji ni courant ani FMI ni Banque mondiale bɛ kuma bɛɛ an bɛ mankan kɛ u b'a fɔ k'u bɛ dɔ fara a kan an b'a fɔ non a tɛ fara a kan o de b'a jira an ka ji ni courant aw ka ji ni courant aw t'a dɔn k'a fɔ an bɛ k'o contrôler an tɛ anw dama kama dɛ ji a bɛ baara la koyi Kante wa n bɛ don a ka groupe la ji ni courant n b'a la pour que dɔ kana yɛlɛ a prix kan tuguni anw de bɛ ka pression kɛ a tɛ monter anw dimina aw kɔrɔ non aw m'a faamuya an bɛ yan hali balo dun balo malo ni ɲɔ ni fɛn ninnu dun ka fa min bɛ kɛ prix kana yɛlɛ anw de bɛ ka pression kɛ pour que a ka dugu oui pour que a ka to dugu ma a kana yɛlɛ ko k'aw dɔgɔya non parce que maliyɛnw ma faamuya ok parce que faamuyali tɛ kɛ anw tɛ ka kɛlɛ kɛ fonctionnaire dama ye dɛ an bɛ yan secteur privé kama secteur public parapublic an bɛ yan population bɛɛ lajɛlen kama inchallah faamuyara ne fa ne ba ne kɔrɔw ne Kante ne yɛrɛ bɛna wuli k'an bila n fila ni dɛbɛ la Kante ka show ne balima maliyɛn cɛkɔrɔba min tagamana ka sigi o tɛ nege tagama nɔfɛ musokɔrɔba min ye sin di den ma den ka sin min tɛ fɛn ko la to muso min ye kɔnɔbara ta kɔnɔdimi tɛ fɛn ko la ne faso i ni sɛgɛn Mali i ni tɔɔrɔ fasodenw ka hinɛ faso la fasodenw ka faso kanu i b'a fɔ faso y'anw kanu da tɛ faso min fɛ sinon ni da tun b'a fɛ a tun bɛ kuma anw kelen kelen bɛɛ fɛ a ye jamana kanu i b'a fɔ a y'aw denw kanu cogo min a ye jamana kanu i b'a fɔ a y'aw furumusow kanu a ye jamana kanu i b'a fɔ a ye diɲɛ kanu ani ye jamana kɛ kɔfɛfɛn ye i bɛ ɲinɛ i taabolo kɔ i bɛ ɲinɛ i tagamacogo kɔ ala ka hɛrɛ kɛ Mali ala k'an sutura ya Rabbi Lex Poppy on the track.
bɛ sɔgɔmada in na wallahi ni bɛɛ ye mun ye tantɔ ni ye baramuso mɔgɔw ka nɔnɔmugu an'u ka sukaro de baramuso mɔgɔw ka nɔnɔmugu awɔ ni ye n bɔtɔ de ye kɔrɔbɔrɔ butikinin na tan kɔrɔbɔrɔ butigi awɔ a bɛ sɔrɔ yen taa lajɛ kɛ o tuma na n fɛnɛ bɛ taa lajɛ an sɔgɔma kɔrɔbɔrɔ Ba ni sɔgɔma somɔgɔw baasi tɛ ne mago bɛ baramuso sukaro ni nɔnɔmugu de la a bɛ sɔrɔ a bɛ a bɛ ayi aw kana siga baramuso sukaro n'a nɔnɔmugu bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ wa o tɛ balina ko ye bari baramuso ka haju fɔlɔ tɛ ka tobiliko nɔgɔya bɛɛ ma wa sigida kɔrɔbɔrɔ butigiw suraka butigiw ladala butigiw bɛɛ lajɛlen ka fara baramuso butigi n'a suguw kan aw bɛ baramuso ka nɔnɔmugu n'a ka sukaro sanuman in sɔrɔ yen sɔngɔ damatɛmɛ diya fana la baramuso i ta y'i ka kow ye